Foli kurakuraya bɛɛ lajɛlen ye bi sɔgɔmada in na Falayi, an bɛna na taa bɔlɔlɔ sanfɛ. Bɔlɔlɔ sanfɛ ko mun bɛ yen Falayi? Bɔlɔlɔ sanfɛ fɛn bɛɛ bɛ yen. Bɔlɔlɔ sanfɛ dɔnnikɛlaw bɛ yen, bɔlɔlɔ sanfɛ jateminɛlikɛlaw bɛ yen, bɔlɔlɔ sanfɛ nafolo ɲininaw bɛ yen, bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruyadilaw bɛ yen. I ye fɛn o fɛn ta Falayi, i bɛ se k'a fɔ ne ma nin bɛn ni nin ye fɔlɔ, a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ. Nka bi an ka kuma bɛ mun nɔfɛ? Ko k'an garisigɛ sifilɛ Falayi. N y'a sɔrɔ Guimba National la. O tuma anw garisigɛ si dɔn tɛ wa? Sobon, garisigɛ lajɛ, jabarani, ale ni min ye an bɛ minnu dɔn kɔrɔlen Falayi, Mali kɔnɔ yan, anw tun bɛ min dɔn, o ye cunga ni balakawuli ye. U tun bɛ yaala n'o ye Falayi, i ko aw ka telefɔni kariti bɛ cogo min, i bɛ a san 20 walima 40 walima 100, n'i y'a tereke ka bɔ yen, n'i ye min ye, o y'i garisigɛ ye Falayi. O garisigɛ filɛ in, a yɛlɛmana bɔlɔlɔ de sanfɛ nin waati in na. Du caman bɛ ka ci, sigida caman bɛ ka ci, denmisɛnnin caman bɛ ka kɛ kelenna kumana ye, maaw ka nasɔngɔ bɛ ka taa sira fɛ. Min ye sojɔ wariw bɛ di dɔw ma, a tɛ ɲɛnabɔ. Balontan bɛ a la, sobon bɛ a la, farikolo ɲɛnajɛ bɛ a la, wa hali tɔnɔmadali du ni ɲɔgɔn cɛ, balo ni ɲɔgɔn cɛ, malo ni ɲɔgɔn cɛ, sagaw ni ɲɔgɔn cɛ, baganw ni ɲɔgɔn cɛ Falayi, nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi. I b'a fɔ ne de ma a ye. A la belebele ye mun ye? O ye ko an b'an garisigɛ sifilɛ i n'a fɔ an garisigɛ sidɔn tɛ Falayi. Maa caman bɛ bi, min ye telefɔni pɔrɔtabulu nalen, n'o ye pɔsi kɔnɔ jufata in ye Falayi, o y'a to fɛn caman ka nɔgɔya. I kelen kurulen don i ka telefɔni kan, i bɛ ka mun k'a la, maa si t'a dɔn. O la sa, min ye nin waleya in ye, ale ɲɔ ɲɛlen don anw fɛ yan bi kosɛbɛ. Sobon sugu bɛɛ lajɛlen, min ye denmisɛnninlakaw ye, maakɔrɔbalakaw, balikuw, sifinw ni sijɛw Falayi, an bɛɛ lajɛlen bɛ a la koyi. Waleya in daminɛ, denmisɛnninw tun y'a kɛ ntolaci minnu bɛ kɛ diɲɛ suruku naani fɛ, k'u sen filɛ o la. O nana bɔ a la, a nana kɛ mun ye tuguni Falayi? Fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka tɔnɔmada, dɔw kɛlen don k'o bɛɛ lajɛlen don a la bi. N'i ye maa min sigilen y'a masumalen, a bɛ bali ka yɛlɛ a yɛrɛ ma Falayi, a bɛ sobon na, n'a t'o la, nisɔndiya fɛn wɛrɛ bɛ yen, a bɛ ka k'o lajɛ. Nɛgɛ kanɲɛ 18 selen, min ye jumajan tɛmɛnen, Mali ale kunnafonidi gafe soba, n'o ye L'Essor ye, u ye munumunu saalo kɛ ka taa maa dɔw lajɛ Falayi, min ye ntolaci kanubabaw ye. Olu caman sigilen don, u n'u teriw bɛ te kɛrɛfɛ, te bɛ ka wuli, nka bɛɛ lajɛlen ka telefɔni b'i bolo. Manchester ni Barça bɛ jouer don jumɛn? Liverpool ni Paris Saint-Germain bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di? N ka cɛ, o don ko e ye mun don? O nana ni jumɛn ye? So jumɛn sen ka di? Jos Verbeek don wa, ou bien min ye 3 ye n jɛ, 4 ye n sɔrɔ wa, o de don wa Falayi? Nin kuma damandan de bɛ ka fɔ temina kɛrɛfɛ, nka bɛɛ lajɛlen kurulen don i ta kan, sabula a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ telefɔni kɔnɔna na. An t'a ɲɛdɔn Falayi, o ye nkalon ye. Ni maa kofɔlen, ale n'a teriw tun sigilen don Falayi, a ko ko min ye ale don nin ko in na wa, ee ko don kelen k'ale 40 fili, ko o kɛra miliyɔn ye ale bolo Falayi, wa k'ale m'o don ntolaci ɲɛnama yɛrɛ la koyi, ko Coupe d'Afrique ntolatan dɔ kun don, n t'a dɔn match labanw de kun don poule kɔnɔna na, k'ale y'o don, k'o taara kɛ miliyɔn ye ale bolo. Kab'o don sa, ale ye tiɲɛ bɛɛ ta ka don a la. A ye nɛgɛso feere, ka so feere, denmisɛnw ka kalan wari, a y'a bɛɛ don miliyɔn in, o fana taara, ale ka 40 yɛrɛ fana ma sɔrɔ. Nka a ko a t'a dabila dɛ, ko peut-être ko don dɔ bɛna na, ale garisigɛ bɛ diya Falayi. Ale fana kɛrɛfɛ, tabali feerela dɔ bɛ yen, o nana ka bɔ u ka dugu la. Ale kun sigilen don, a kun tɛ ko in ɲɛdɔn, nka min ye terikɛ in ye, o y'a ɲɛfɔ a ye k'ale siɲɛ fɔlɔ, ale ye 40 don, ale ye miliyɔn sɔrɔ, ko kamalen fana k'i garisigɛ sifilɛ Falayi. O ye tabalinin feere yɔrɔ guwa, min ye bagan min n'a nana n'a ka saribɔn feerelaw Falayi, a y'a bɛɛ lajɛlen don, dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen a m'a sɔrɔ. Wa don o don a b'a fɔ ko sini a bɛ sɔn ka se sɔrɔ. Limanaw bɛ wele, teriw bɛ wele, balimaw bɛ wele, a ye ɲɛma nin bana in bɛ na, n ka ordonnance filɛ nin ye Falayi, a y'a to nin ka kɛ, ni ma don bi so, ni ma don so bi Falayi, ni ne ma se ka fɛn bila n kun dɔrɔn, aw buramuso bɛ nana n gɛn, n lebulen don. K'a bɛɛ sobonna, a tɛ don dɔwɛrɛ la so kɔ. Min ka jugu n'a bɛɛ ye Falayi, an ka denmisɛnnin minnu bɛ sannayɛlɛ kalanso la, n'o ye université ye, Olu kɛlen don ka kulu yɛrɛ de sigi a kama. Jateminɛ de bɛ kɛ ntolacilaw tɔgɔw, ntolacilaw fɛɛrɛw, u san sɔngɔw n'u feere sɔngɔw. Diɲɛ seleke naani ntolatanba minnu bɛ yen, olu ta b'o u n'olu de cɛ. Somaw bɛ wele, limanaw bɛ wele, min ye balimaw bɛ wele. Turuso bɛ dun ka ban, fɛɛrɛ jugu bɛ sɔrɔ sa ka ɲini yaasa maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo di. Kabi anw yɛlɛla, an ka wari tɛ ka sara koyi, an ka mɛtiriw tɛ ka ye. N'a ma ɲɛ anw ma, an ka basimugu banna fala ye, an ka nɔnɔ banna jaja, a bɛɛ ye sobonna ye. Ko jateminɛ de kan ka kɛ bi, n'o tɛ n'an ma farati, don dɔ la an bɛ wuli k'a sɔrɔ min ye an den dayana han fala ye. Ko dɔrɔgu bɛ yen dɛ, dulɔ bɛ yen, nka bi nin bɛ ka fa min wuli denmisɛnninw na bi, a ka jugu ni fɛn sugu bɛɛ ye. Denmisɛnw ni telefɔni b'u bolo, k'an k'a lakɔlɔsi, u bɛ ka mun kɛ ni telefɔni ye, u bɛ mun baara la a kan, u bɛ ka mun de kɛ. Ko a kɛra si o si ye, i hakili to a la fala ye, n'o tɛ i ka du bɛ feere ka taa n'a ye. Min ye bɔlɔlɔ sira fɛ, su ni tile ni masimafɛn ninnu bilalen don fala ye, u bɛ baara kɛ n'a ye. Min ye Ibrahim Ture ye, ale bɛ baara kɛ sannayɛlɛ kalanso dɔ la. A ko a bana ta denmisɛnnin garisɛgɛ dumandugu dɔw fana ye se sɔrɔ a la dɛ fala ye. Dɔw nana ka b'u ka togoda la, foyi tun t'u bolo, jigiya foyi t'u bolo, u tun bɛ kulu sanfɛla in n'a ye fala ye. Olu dɔw sera ka moto san ka kunkafeereyɔrɔ dayɛlɛ k'u sen bɔ soko in yɛrɛ la pewu. Bi olu bɛ k'u tɛgɛ nɔ, u bɛ ka maaw dɛmɛ, u ye maaw bolo don. Ko kamalennin dɔ fana bɛ yen fala ye, o kɔni tun ye ciden de ye. Min ye garazi kɛrɛfɛla la, taa bulɔn san ka na, taa pɔnti san ka na, min ye cimisɛnninw a b'olu kɛ, taa ninnu ka jirimere di, taa fakitiri sara yen fɛ fala ye. O kamalennin nan'i t'o la ka telefɔni dɔ san. Telefɔni salen sa, kamalen ale yɛrɛ y'i cɛsiri k'i hakili sigi sa ka kow jateminɛ, maaw bɛ jouer cogo min, a ma jouer ten dɛ fala ye. Jouer ko kelen k'a ye miliyɔn 10 sɔrɔ fala ye. Ale ko ko ale wa fo ka taa diɲɛ wuli, ale tɛ jouer tugun. A seginna ka t'u ka dugu la. Ko gɛlɛyaw b'a la cogo min, degun b'a la ten. Baburama ko kɔni kɛra lalatɔ ni fatɔ de ye fala ye. Denmisɛnw ka kalan wari, a ka du nasɔngɔ, maaw bɛ wari mun kalifa a la, min ye a ka nɛgɛ dilanyɔrɔ fala ye, k'a y'a bɛɛ don sobo in na, dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen a m'a sɔrɔ. Ale n'a ɲɔgɔnnaw k'i de ye kelenna kuma na kare kɔnɔnaw la, u tɛ sara maa la, u tɛ fɛn fɔ maa ye, nka maa t'a dɔn min bɛ u la. Dutigi a bɛ soli ka bɔ don o don, jurumantigiw olu siranya siranya don bi. Sobo in min ka jugu a la kosɛbɛ fala ye, k'aw ka diɲɛ balontanba ninnu, Ligue des champions wa n t'a dɔn jumɛn, min ye matchba minnu bɛ taa diɲɛ fɛ, arabu dugu bɛ ka fɛn o fɛn sigi sen kan bi, n'o y'a sɔrɔ CAF ni FIFA fana b'u ta sɔrɔ, nin sobonna ninnu fana fala ye, olu fana b'u ta sɔrɔ han. K'an k'an janto an ka denmisɛnw na. N'an ko sɔrɔ tɛ yen, n'an ko degun tɛ yen, n'an ko gɛlɛya bɛ yen, n'an ko magan bɛ yen, n'an ko kɔnɔgan bɛ yen, denbayaw tɛ ka basigi, duw tɛ ka se ka basigi, nasɔngɔ tɛ ka se ka sɔrɔ, ko min ye nin waleya ninnu tonen sen kan, fa b'a la, ba b'a la, den b'a la, mɔden b'a la fala ye, k'aw bɛ se ka basigi cogo di? K'an ka hakili to an yɛrɛ la. Fɛn o fɛn n'i b'a kɛ, i k'a kɛ ni bɛrɛ ye. Wa nin bɛɛ kɛrɛfɛ fala ye, sow sigilen don Bamakɔ kɔnɔ bi, kɛnɛw sigilen don Bamakɔ kɔnɔ bi, maaw bɛ t'u sigi yɔrɔ minnu na tile jɛ, dugu mana jɛ fo ka taa se fitiri ma, u bɛ so de bon fo ka taa se wuladafɛla ma. Tiɲɛ don, jamana y'a yamaruya, jamana y'a kɛnɛ sigi sen kan, nka min ye adamaden ye, i yɛrɛ k'i hakili to i yɛrɛ la, i ka sɔrɔ o jateminɛ, i bɛ se ka min kɛ fala ye. Maaninfin, i golo tɛ se yɔrɔ min, n'i y'a sama ka se, a bɛ fara. An ka hakili to an yɛrɛ la. Anw de bɛ kulo la don o don ko sɔrɔ tɛ ka kɛ, anw de bɛ kulo la don o don ko gouvernement tɛ ka foyi kɛ. An bɛ ka mini min fana sɔrɔ, n'an taar'o fana don nin wo ninnu kɔnɔ, a ka gɛlɛn lafiya ka na dɛ. Sɔgɔmada in na, nin y'an ka kado ye ka di an ka denmisɛnninlakaw ma, ka di an ka dutigiw ma, ka di an ka maa dɔw ma minnu kɛlen don ka nin ko in fana ta bi fala ye kura ye, sabula dɔw bɔtɔ ye, dɔw dontɔ ye. U k'u hakili to u yɛrɛ la, u k'u hakili to u yɛrɛ la. Baara o dɔrɔn de bɛ maa ŋunanfa, sɛbɛ o dɔrɔn de bɛ maa taa ɲɛ. Nka k'a fɔ ko e bɛ t'i sigi wari nagama sumalen k'o sɔrɔ fala ye, hali n'i y'o sɔrɔ, o tɛ mɛn i bolo. Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma.